dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko dima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Hôtel Lafia dagayɔrɔ bɛnnen don Sebare Bangekaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se dagabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara clients ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i sen fa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw sen fa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bɛ fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi Hôtel Lafia kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la mu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. زخرهم دايما مجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyon zora kono nana anga na nyon nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe o fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka fuka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibete ver rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba nega juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fe on fe fo te ver rasul la nini beba la ay nete nyingali ge tuguni nebe wuli ka tasa te ver rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi في مادي قل أنت مني ما an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma an ka bi wulada in na kibaruya bɛna tali kɛ min na a bɛ taa n'an ye kiiribulon kɔnɔna na bi kiiribulon kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ an ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara ale bɔra k'a yira k'a fɔ ko a welelen don cour suprême na sini weleli kun ye min ye an nana an da don o la k'o ɲɛfɔ a bɛ se k'a faamuya cogo min chrétien diinɛ maaw ni ala sɔnna a ma sini mars kalo tile 5 o bɛ k'olu ka sunkalo daminɛlen tile 40 min ye Keba Sangare ye ale tun bɛ taama min na an ka wulumasiri tabaw ka dagaw da la o baara fana banna Gabon Guinée Bissau olu jamanakuntigiw kɔni bɛɛ lajɛlen ko ko u na kɛ cɛbaw ye u ka kalata nataw la Ukraine ale ni Union européenne olu ni Irisilakaw kɔni bɛ ɲɔgɔn sama na hali bi Ukraine ale ka kow la kɔkan kibaruyaw Marokokaw fɛ an nata ye bi ka tila ka taa tuguni min ye Corée du Sud Corée du Nord kaw fɛ ye
an yɛrɛ fɛ yan fana Bamakɔ ani Mali kɔnɔna na sa sunkalo ko bɛ cogo min Keba an na taa segukaw fɛ yen Sunakari ale baaraw daminɛna ye gouverneur kura ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan ni Segu diinɛtigiw bɛɛ lajɛlen sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se k'a faamuya cogo min na. Keba aga tubabukan cɛjugu dɔ bɛ yen ko maa si tɛ min tɛ sariya dɔn dɛ ko nul n'est censé ignorer la loi o kɔni tɛ se ka kɛ o maa min tɛ sariya dɔn o t'a dɔn kɔni o ko nka a kan ka fɔ de maaw ka sariya ɲini k'a dɔn nka maa tɛ min tɛ sariya dɔn o kɔni o ye kuma de ye ten u b'a fɔ nka a bɛ fɔ ka da miiriya dɔ kan a bɛ fɔ ka da waleya dɔ kan Keba cɛya tɛ kuma mugu ye dɛ ayi k'i sigi musokulu sela k'a kɛ yɛlɛ ni tɛgɛrɛci ye ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn ne Keba ko ni Ala sɔnn'a ma sini sɔgɔma Musa Mara a yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sɛbɛn kan a y'a sɛbɛn ko ale welelen no sini Mali ale Cour suprême na ko Cour suprême ye ale wele ko ale yɛrɛ ale tɛ sariya sanfɛ sariya a kan ka boli ale kan ale ye o mɔgɔ ye ko a k'a bɛ taa Cour suprême ka weleli lamɛn Keba a tilala ka mun fara a kan tuguni ko a ka tɔndenw k'a b'a ɲini u fɛ k'u k'u hakili sigi u kana jɔrɔ ko min ye tiɲɛ ye ko tiɲɛ bɛ bange ko in na Musa Mara ye nin sɛbɛn k'a bila n'i ye nin ye k'a sɔrɔ i ma wele kun dɔ Keba i bɛ fili i bɛ jalaki i bɛ fɛn cour d'assises spéciale min tun kɛra an ka jamana kɔnɔ yan n'a daminɛna salongo juillet kalo tile fɔlɔ san 2024 ka taa kuncɛ octobre kalo tile 15 sɛbɛn ni laɲini 51 min tun bɛ u bolo jamana ale ka wolomasiri tabaw ka minɛnw ani pankuru minnu bɛ yen ni jamanakuntigi no IBK kun y'o sa Keba o sɛbɛn tun bɛ a la ale kiiri ma se ka tigɛ munna maa minnu welela ka na k'olu ye seere ye sɛbɛn min bɛ yen ko sefa wari miliyari hakɛ min donna pankuru na jamanakuntigi tɔgɔla Keba maa ma sɔrɔ min ye sɛbɛn in sɔrɔ bordoro d'achat o ma ye bon de commande o ma ye maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bolo bɛ a ca la ministre des finances o ko ale ma wari in bɔ a nana fɔ kiiri tigilamaw fɛ ani soladonbaw fɛ ko maaw bɛ yen ko k'olu wele k'u ɲininka u dalakan na ko nin ko in k'u dɔnko bɛ a la a bɛ fɔ o ma ko seerew seere minnu tun fɔra kabini tribunal daminɛ don Keba Musa Mara b'a la Umar Tatamli o ye premier ministre kɔrɔ ye o b'a la Madani Ture jamana a waati la ministre de budget tun ye ale ye maaw ko ni fili ko k'ale tɛ a wari yɔrɔ dɔn ko ka ninnu wele k'u ɲininka o de la ale kiiri jala ma se ka tigɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 15 san 2024 ye kiiri hukumu kɔnɔna Keba baara bɛ Cour suprême de bolo parce que n'i ye premier ministre ye ministre kɔrɔ ye ni e kan ka wele ka lamɛn aw ta bɛ taa kɛ Cour suprême de la Mara ye seere de ye a kan ka wele ka lamɛn seereyali de senfɛ a ma fɔ a nɔ minɛna a ma fɔ a jalakira a ma fɔ ko foyi kɛra nka n'i y'a yɛrɛ ka bataki sɛbɛn cogo ye a bɛ n'a fɔ maa min bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u bɛna bin ne kan ou bien u ye nin ta ka ɲɛsin ma komi ni welelen na a la o tɛ a kɔnɔ o ye an b'a fɔ o ma ko communication a y'o de kɛ nka ale kelen tɛ yen Madani Ture o ye seere ye premier ministre kɔrɔ Umar Tatamli o ye seere ye a n'ale Musa Mara sini de ye ale ka tuuru ye Keba n'o tɛ an ye kibaruya min sɔrɔ tɔw lamɛnna olu ka lamɛnniw kɛra Mara de ka lamɛnni bɛ kɛ sini Keba n'i ye ko in ta k'a jateminɛ i bɛ se ka Musa Mara ka jɔrɔ dɔn min na n bɛn'o f'i ye i hakili b'a la IBK tile la nin pankuruko kuma in taara Assemblée nationale la a don pankuru min lagosira pour que ka se k'a fɔ ko IBK ka pankuru kura ka san o tun ye pankuru min bɛ ATT bolo ye ko sɛbɛn t'o la foyi t'o la ministre min tun bɛ ATT tile la ni jamana musaka ko tun bɛ ale bolo Abubakar Traoré Keba ɲininkali tɛ yen fɛn tɛ o ma min da o kan
carton ɲɛ kelen mina a nana n'o de a tɛ se ka avion na ka n'a yira k'a fɔ k'a sɛbɛn bɛ dafalen don o y'a sɔrɔ assemblée mɔgɔ ye Musa Mara wele premier ministre don ale ko sɛbɛn yɛrɛ tɛ o avion in na e musaka min fɔ la ne tɛna n da don la parce que sariya comme sariya sigila mɔgɔw bolo donc Musa Mara ka jɔrɔ n'a bɛ se ka kɛ nin yɔrɔ de ye nin ko in na parce que ale taara a jɔ assemblée nationale de ɲɛkɔrɔ pankuru kura sanni k'o lafasa k'o fɔ kɔrɔlen min tun bɛ yen n'o bɛ ATT bolo k'o lagosi a y'o de baara kɛ n'a fɔra k'i welela o la seereya la daluya min b'i bolo i ye kuma min fɔ a don kebangoni de kuma la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka an ka maa kalannenw minnu kalanna Mali kɔnɔ tubabu kalan na ne bɛ n yɛrɛ ɲininka kun jumɛn de la u bɛ sɔn k'u yɛrɛ coro jɔyɔrɔ kama ka maaw tanu ka maaw majamu k'u jɔ ko kɔrɔ ko min ni kɔlɔlɔ bɛ se ka bɔ a la don nataw la kalan kun ye kodɔn ye dɛ hakili b'a la a waati Abubakar Traoré ATT ka avion carton ɲɛ kelen de minɛn kun b'a bolo a y'a daluya bɛɛ bɔ k'a yira kiiri tigilamɔgɔw la a wagati nka premier ministre ya tun bɛ Musa Mara bolo ale taara assemblée la k'a fɔ ko o pankuru in ko sɛbɛn to o la sɛbɛn min bɛ min na a y'o yira k'o sɛbɛn yira a sanna da min na keba a y'a fɔ a don a y'a lafasa a don sisan i b'a dɔn k'a fɔ n'i welela kɔni k'i ka n'o ɲɛfɔ kuma tɛ ministre min yɛrɛ tun bɛ yen a ko wagati la sɔrɔ ko kunna ko ale t'a dɔn o yɛrɛ ko premier ministre min tun bɛ wagati la ko o de yamaruya di wari bɔra yɔrɔ jumɛn ko in kɛra cogo di keba zeyi hakili la k'a fɔ a ko na ɲɛdɔn Musa Mara wele kun ye nin de ye i bɛ ka tile la avion min sanna ale min ye min fɔ a la a dɔnko ye min ye a la sɛbɛn mun b'a bolo daluya min b'a bolo a kana n'o ye ka se ka kiiri dɛmɛ n'o tɛ a ma nɔ minɛ a ma jalaki a ma fɔ k'a ye ko kɛ ko min n'o ti bɛn k'a bɛ taa lamɛn de o de bɛ yen sini ni Ala sɔnna a ma wa an ye kibaruya min fana sɔrɔ keba tɔw lamɛnna ka ban min ye Umar Tatamli ye ani Madani Ture olu bɛɛ lamɛnna ka ban ka kɛɲɛ ni nin ko in ye sabula i b'a dɔn k'a fɔ ko kiiri ale ka baaraw olu ni anw taw tɛ kelen ye parce que bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko kiiritigɛlaw baaraw olu bɛ baara kɛ cogo min na o ni an baara kɛ cogo tɛ kelen ye parce que olu bɛ bɛɛ lajɛlen lamɛn k'i ka hakɛ d'i ma ni n'o tɛ dossier bɛ mɔgɔ minnu bolo u tun bɛ se k'a lamɛn fan wɛrɛ fɛ nka ale ye premier ministre kɔrɔ ministre kɔrɔw ani premier ministre kɔrɔ olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ jalatigɛ cour suprême na an bɛ se ka min fɔ dossier in kan yanni sini an ka tɔ kisɛ sɔrɔ o ye nin ye keba maaw ka se k'a faamuya Musa Mara ka weleli i bɛ k'a ka pankuru ko in o sɛgɛsɛgɛli tɔ don min kun kɛra assise tɛmɛnen na n'a ma se ka jalatigɛ ka sababu kɛ daluya ma sɔrɔ ka wari bɔ yɔrɔ dɔn nin ye kabako ye dɛ jamana ye wari bɔ ka don ka avion san nka wari bɔ yɔrɔ o daluya o de ma se ka sɔrɔ kiiri tigilamɔgɔw bolo o tɛ se ka ɲangini kɛ an fɔra la sisan dɛ n'an bɔra yen ni Ala sɔnna a ma sini chrétien diinɛ maaw olu b'u ka sunkalo daminɛ keba olu ta ye tile 40 ye bi k'a daminɛ sa tile 7 u yɛrɛ ka laadalatigiw b'a fɔ cogo min na chrétien diinɛ matarafabaw b'a fɔ cogo min o ye k'a yira sa k'a fɔ ko tile 7 ka kɔ sunkalo ɲɛ keba i b'i fangami k'i tulɔ k'i bɛrɛbɛ bi min ye don laban ye ko min kɔni ye dumuni ye i bɛ se k'o sugu bɛ kɛ bi u b'a fɔ de ma sa ko mardi gras in caman y'a yira sa k'a fɔ ale kɔni bɛ yen nka k'a fɔ k'u ka taa siraba dɔ tɛ o daluya tɛ yen nka maaw kɔni b'a kɛ min kɔni laɲininen don sa i n'a fɔ chrétien diinɛ maaw y'ale ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min o ye i ka se k'i yɛrɛ minɛ sunkalo in ale kɔnɔna na tanamako ye k'olu dɔgɔya min ye bato ye k'o caya ka sun yɛrɛ taabolo bɛɛ lajɛlen matarafa chrétienw ka sun filɛ nin ye jogo i ka kow kɛcogo i ka adamadenyaw kɛcogo ka se ka bɛn min ye l'abbé Marcel Somboro ye ni ale yɛrɛ bɛ Moti Joseph kunna bi ɲininkali kɛra la ko in na koyi a ko chrétienw ka sun filɛ nin ye keba ko kɔrɔ mun b'a la ko a ni kɔrɔ tɔ bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Ala bato don dugawu ɲini don yɛrɛminɛ don min ye ka dumunikɛbaliya k'o matarafa o b'a la nka ale bɛ min dɔn o ye k'a fɔ maanifin yɛrɛ i diinɛ ni ŋaniya Ala mago bɛ o de la ani i miirinaw o la sa diinɛ ale kɔni ye min fɔ u ɲɛna o ye nin ye ka ɲɛsin bato ma ka ɲɛsin Alatanu ma
ka ɲɛsi yafa ɲini ma k'a kɛ jurumu kafari ye ka sarakaw bɔ ka hinɛ fantanw na maa minnu bɛ ni dumuni t'olu bolo k'olu fana la dumuni k'o de ɲininen n'u fɛ tile 40 ale kɔnɔna na n'a sun bɛ daminɛ sini kebaya n'o cɛ silamɛw ta daminɛna sibiri tɛmɛnen tɛ a mars kalo tile fɔlɔ premier ministre o dugusajɛ ale taara donbolo kɛ donbolo min n'o o ye sunkalo solidarité ale ta ko filanan ye nin ye jamanakuntigi de ko sa ko ka dɛmɛ ta ka di maaw ma yɔrɔ 61 o de bɛna sigi Kati ani Bamakɔ kɔnɔna na ani Mali kɔnɔna na don o don suntigɛ bɛ taa kɛ yɔrɔ minnu na Keba a ye taa yɔrɔ dɔ ɲini an ka to ka taa ye n'o tɛ ko dumuni ego dumuni 300 de taa tile o tile suntigɛ o suntigɛ ya ko dɔ bɛ sogo nɔgɔya dɛ an tɛna yɔrɔ ɲini don min na n'an b'an sen fɛ an tɛna taa dumuni kɛ ye o sunkalo solidarité hukumu kɔnɔna na Keba segukaw olu ta fana baara sigira sen kan min ye kununko ntɛnɛ ye Segu misiri ale kɔni ye dunanw caman sɔrɔ min ye général de brigade de police Sulemani Traoré n'ale Segu gouverneur ye ale taara ɲɛbila baaraw kɛ n'o ye sunkalo ɲandɛmɛ ye sunkalo ɲandɛmɛ u y'a kɛ misiri min na sa fɔ min ma ko Kadafi ka misiri seli ni dugawudon in a kɛra ye Segu maa ma falen bɛɛ lajɛlen diinɛ ɲɛmaw karamɔgɔw moriw dɔwba minnu bɛ Segu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen nana ka na ɲɛnɛmaya ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye diinɛtigiw ye bato ale ko bɛɛ lajɛlen tun b'olu bolo jamanakuntigi Asimi ye laɲini min kɛ ka se ka min ye maaw dɛmɛ sunkalo in kɔnɔna na waleya in bɛ tali ko la kerecɛnw ale ni silamɛw k'a kɛ kun ye sa u bɛ Segu ka sunkalo timɛ ko ɲuman kɛ cogo min na Keba i n'a fɔ fantanw fɛ donbolo 150 o ɲɔgɔnna taara ka di u fana ma ɲɔ ni malo ale ni da dumunifɛnw na min ye maa 140 minnu ni sɛgɛn bɛ olu kan ni degun bɛ u kan bi ni waati in na ko ka dɔ di olu fana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa suntigɛ in yɛrɛ o kɔni ye maa nana kɛnɛ ka ye bɛɛ lajɛlen na suntigɛ ye ka bato kɛ ye ka dugawu kɛ ye yaasa jamana ale bɛ se ka ba sigi cogo min na min ye laɲiniw ye olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Segu ta an bɛ se k'a fɔ Segu au conseil islamique ɲɛmaa n'o ye Mohamed Sala Touré ale tun b'a kɛnɛ kan Segu diinɛtigiw baw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa se Segu yɛrɛ a maa ma falen bɛɛ lajɛlen jara ye Segu maire kɔni yɛrɛmarakafo maire Segu n'an bɔra Segu an bɛ taa Keba Sangare nɔfɛ Keba Sangare ale tun bɛ nin waati laban in na taama la taama min ni a taara Mali kɛlɛdaga caman kɔnɔna na koyi baaraw k'olu kun cɛra min ye Keba Sangare ye opération Maliko o munumunu salo senfɛ a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra Jɛnɛkaw fɛ yen Jɛnɛsa min ye wolomasiri taba minnu bɛ yen Keba taara olu lajɛ bolofara bɛ yen n'o ye wolomasiri tabaw ka bolofaraw ye détachement ye kɛnparanakaw ka poste a taar'o lajɛ poste de min sigilen don lakanako kunna Tomiyankaw fɛ yen san dugu kɔnɔna na sa Mali jɔko na taara bilasiraliw kɛ ka ye ka bonyamasegu kɛ sɔrɔdasiw k'u galabu kurakuraya u ka wulikajɔ ni cɛsiri ka dɔ fara a kan i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen don k'a ɲini cogo min a y'a yira sa ko a ye cɛden minnu ye u labɛnnen don jugu ale kɛlɛli kama san kalo 12 ni waati bɛɛ lajɛlen a kɔni y'a ɲini fɛ bibi na wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen ye kelen ye i ye gendarme ye o i ye polisi ye o eaux et forêts o douane o a bɛɛ lajɛlen ye kuluba kelen k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye Bamacɔlen Jugawale kɛbaw k'olu kɛlɛ jamana fantan 4 fɛ opération 4 min sigilen don sen kan Maliko ale taabolo la o ɲɛmaa n'o ye Pascal Berté ye a n'o fana masalala a y'a yira olu bɛɛ lajɛlen na sa k'u ka wulikajɔ ka dɔ fara galabu kan Bamacɔlen Jugawale kɛbaw ka n'u to u ka daga sunɔgɔ yɔrɔ si n'u ye maa degun se maaw ma yɔrɔ yɔrɔ u k'u nɔbɔ préfet min bɛ Jɛnɛ cercle kɔnɔna na n'o ye Mamadu Jambar Jara ye a ko k'a bɛ wolomasiri tabaw fo u ka baara kɛ cogo ɲuman na sabula bi jɔnko Ala u kan ka fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a ye basigi min se olu ma bi Ala kelen de b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔ ko k'olu fana fo sɔrɔdasi minnu bɛ k'u ni don su ani tile yaasa maaw n'u bolominɛ bɛ se ka lakana ko k'olu fana fo u ka baara kɛ cogo ɲuman na Keba Sangare ale ka ko in bantɔ sa a kɔni y'a ɲini cɛdenw fɛ miirina fɛn fɛn b'u la ŋaniya fɛn fɛn b'u la ko bɛ yen ko o bɛ se ka kɛ u n'u ka ɲɛmɔgɔw k'o fɔ maaw ka bɔ dɛnkɛrɛfɛ kuma na bolo ka di ɲɔgɔn ma wolomasiri tabaw ka daga o daga kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri laɲini ye min ye a ka se ka sabati nin ye Jacques Jara Diripa tɔgɔla n'o ye caporal ye ale ka fasiri ye nin ye Keba an bɛ taa Kolokanikaw olu ye drapeau layɛlɛ kɛ kununko ka bɛn ni nin kalo tile 3 ye
min ye kolokaninkaw ka drapeau layɛrɛ ɲɛma tun bɛ maa min bolo sa o ye Alu Jara ye. Alu Jara ale tun bɛ laada la min ye kolokaninkaw ye olu fana bɛ drapeau layɛlɛ in kɛ Zoforɛ maaw olu ka bureau kɔnɔna na Kolokani baara in a kɛra ye min ye préfet ni a ka dankan ye Fatundaw Jasana ale tun bɛ yen. Premier adjoint fana no o ye Mohamed a n'a ka premier adjoint o tun bɛ yen Mohamed Uldu Yaya no o ye sous-préfet central ye o fana tun bɛ yen maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ Kolokani dɔn Ozo Forêt maaw dagayɔrɔ baara in kɛra o kɔnɔna na bolofara fɛn fɛn bɛ faso tɔgɔ la o bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ baɲumankɛtɔnw lafasa jɛkulu ka tɔn jɛkulu musow ni denmisɛnw bɛɛ lajɛlen nana ka na nin drapeau yɛlɛ in kɛ min ye drapeau kura fana ye u y'o o kalaw sigi sen kan ka se ka o kɛ n'o y'a sɔrɔ Mali drapeau u y'o layɛlɛ i n'a fɔ o ye laada ye cogo min na kɛnɛ kan ye capitaine Bakayi Dumiya a n'a ka cɛ dɔw n'olu ye Zoforɛ maaw ye Kolokani kɔnɔna na sa u kɔni ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye ɲɛfɔli min bɛ tali kɛ drapeau kura la n'o ye AES drapeau ye a n'a maɲɔgɔnlɔnw u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ duguden minnu tun bɛ kɛnɛ ka cercle kɔnɔna na fana u y'olu lafaamuya lajɛ in a y'a to fana AES ale drapeau yɛlɛ n'o kɛra ko kalo wɛrɛ k'u na nin ko in sigi sen kan ko in bɛɛ lajɛlen fasirila maa min fɛ o ye capitaine Bekayi Dumiya ye ale de ye chef de cantonnement Eaux et Forêts Kolokanikaw fɛ yen k'an b'a fo baara ale kɛcogo ɲuman na keba koka kibaruyaw la Guinée Bissau ale jamanakuntigi CEDEAO maaw tun ye maa caman k'u bɛ taa kuma ko sabula ale ka mandat banna koyi min ye a ka keba mun kɛra n ko maliyɛn don a bɛnkɛ de y'anw ye koyi an bɛ nin don a ko k'a b'a ɲini CEDEAO maaw fɛ bonya ni karama kɔnɔna na min ye mars kalo tile fɔlɔ ye o dugu kana jɛ ka tile filanan k'u sɔrɔ ye CEDEAO maaw y'u ta fisaya ni taama ye yanni dugu ka jɛ muguse fajirida fɛ u y'u ka kasa bɛɛ lajɛlen bi mars kalo tile septembre kalo tile 11 san 2024 ale de tun y'a fɔ maaw ɲɛna k'a tɛ kɛ cɛbɔ ye a tɛ kalata kɛ sabula muso tun y'a fɔ a ye u bɔtɔ Chine ko munna a t'i senbɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na ko ka kɛ ni waliya kura mun filɛ nin ye CEDEAO nalen filɛ ka ko minnu kɛ ale fɛ nin ye ani ka maaw wuli ka kɛ ale kan da tɛ ale ka kuma na tuguni kibaruya nin bɛ sɔrɔla min fɛ nin waati laban in na a b'a fɔ masa ko rapprochement stratégique ani irisi y'o kɛ koyi nin waati laban in na maaw y'a ye a taara Moscou a y'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn belebele la sɛbɛn b'a to sa u ka dugujukɔrɔ nafaw irisikaw ka sociétés olu bɛ se ka n'u ka bauxite ni phosphate k'o bɔ cogo min o latɛmɛna olu ma i b'a dɔn k'a fɔ i t'o fɔ k'i sigi ka CEDEAO mɔgɔw kɔni to k'a bɔ Faransi da kɔnɔ ka taa don irisi da kɔnɔ e b'o fɔ k'i sigi ko a ti taa tugun dɛ wa sisan a kɛlen don k'a ka sɔrasi fini don i b'a dɔn ko maréchal de don kana filɛ ta a fana ti sɔn koyi i b'an denkɛ in na a kana ka gɛlɛ dɛ sisan n'an m'an farati nin ko de wulitɔ y'a da la parce que CEDEAO tun bɛ kuma caman na u ni nin bɛ sɔn ka kari ɲɔgɔn na nka an k'an sigi ka don nataw lajɛ min ye fɛɛrɛ minnu b'a fana bolo an n'o ye Ganakaw olu tun ka jamanakuntigi kura ale sigilen ale ko maa minnu tun bɛ wuli ka jɔ la u ka jamana kɔnɔ yaasa cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn furu muso ni muso ka ɲɔgɔn furu minnu tun bɛ wuli ka jɔ la k'u ka t'u daga sunɔgɔ ko min ye o baara ye k'o tɛ se ka ɲɛ yan koyi u ka wasabulon mɔgɔw keba olu fana taara o sira fɛ ko ni maa minɛna la Gana sariya min bɛ fila t'a la o poto de bɛ yen poto olu ta koyi sariya kɔni u y'o don k'a yira k'a fɔ a tɛ kɛ u fɛ bi a tɛ kɛ sini wa o tɛna jɛn ni a ye Cadi jamanakuntigi nin tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa kabini FESPACO sigira Cadi jamana ɲɛmaaw ka se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ min ye maa 300 Cadi taara n'o de ye avion kɛrɛnkɛrɛnnen o y'u ta ka taa n'u ye Wagadugukaw fɛ u ni ja taara u ni dɛmɛ taara ka taa Burukinakaw ka fɛti ja kosɛbɛ ka dɔ fara a bɛɛ lajɛlen sanayɛlɛ kan sa u ka jamanakuntigi yɛrɛ ale ni capitaine Ibrahim Maréchal Kaka ale ni Ibe olu kɔni ye FESPACO dayɛlɛli kɛ diɲɛ b'an ye o ye Nigériyakaw fɛ yen keba jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ n'o bɛ dɔrɔgu kɛlɛ olu fɛ yen mars kalo tile 3 u y'a yira sa k'a fɔ ko u ka dɔrɔgu feerelaba dɔ bɛ yen n'o ye Kevin Jeff ye san 59 ko tɛgɛ kara ale kan koyi u ye tɛgɛ k'a kan k'a sɔrɔ min ye dɔrɔgu ye min ye dɔrɔgu min tun b'a bolo naira wari miliyari 1 ani 400 a bɛ se o ma wa a kun kɛlen don k'i kunda yɔrɔ jumɛn kan sa o ye Corée du Sud ani jamana wɛrɛw ye tɛgɛ kɛra ka Interpol fɛ nka Zeyi
k'u b'a jira ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na san 17 kiba ni cɛ in bɛ ka ɲini nizeriyakaw fɛ u sera k'u tɛgɛ d'a ka ze Jeff Kefin nin ma nɔgɔn dɛ ale kun ɲininen don ka ban Gabon n taara n ma taa n y'a don n donna n ma ta a yɛrɛ y'i jɔ a kɛnɛ kan sa ko a kɛra a ye kiba nin cɛ in de ka masonamaw bɔra bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ k'a bɛna kɛ cɛbɔ ye ale yɛrɛ tilara k'a ka perezidansi mɔgɔw bila k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye u y'o fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye o dugusajɛ ale yɛrɛ nani jɔ ko jɔn k'a la k'ale ye cɛbɔ ye e y'a fɔ minnu ɲɛna olu da tɛ sigi o kibaruya tɛ yan a tɛ se ka dogo kununko Brice a fana muso 2 b'a bolo han kelen gendarme ye dɛ muso 2 de b'a fana bolo Basiru ɲɔgɔnna don a muso 2 ko in yɛrɛ est-ce que an tɛ gana Keba u ka yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma sa ko mythique cité démocratique Général Brice Oligui a nana ka n'i jɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko jamanakuntigi kalata min kan ka kɛ avril kalo tile 12 ko ale ye cɛbɔ ye ko wa k'a bɛ taa ka sɛbɛn da sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kan ka da Keba yanni ni mars kalo tile 8 cɛ an bɛ tile joli la bi tile 4 taa b'a bolo hali bi n'a ma da ka ban yɛrɛ mɔgɔ b'a dɔn n'ale y'a da ka sɔrɔ ka na kuma yɛrɛ ale de kun ko k'a t'a la k'a b'a la sisan filɛ nin ye Keba coup d'état kɛra yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ si t'a bila i b'a bila cogo di bɛnkanw bɛ kɛ mɔgɔ t'a bila o Marɔkukaw fɛ yen olu ka josariya ɲɛmaw olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka diɲɛseleke 4 fana josariyaw k'olu fana wele Keba hukumu kɔnɔna sa barosigi min tun bɛ sen na n'o ta ko 58 na tun bɛ sen na u y'a yira sa ko ka Marɔku kɔni senkɔrɔma don a ka jamana fansi kana tigɛ kɔrɔ ani tilebi Marɔku dafalen don cogo min a ka to o cogo la maa bɛ yen sa n'o kɔni y'a ɲini k'i bɛ ko ta ka ɲɛsin Marɔku ma u ka taa n'o tigi ye conseil de sécurité la sabula nin ko in tɔ a kɛlen don ko min ye Marɔku u b'a fɛ k'a tɔnɔmada de Faransi ale ni Alizeri ka fɔɲɔgɔnkɔ ko ta na sira fɛ Keba min ye Alizerikaw ye olu ka maa minnu bɛ yen n'o ye maa 100 ɲɔgɔn na n'o bɛ Faransikaw fɛ yen ko ni siga kɛlen don u la Faransi bɛna na olu labɛn k'u gɛn ka bɔ Faransi kɔnɔna na koyi baara in Faransikaw ka minisiri b'u ka jamana kɔnɔ kibaruya kunna ale ye nin danganamaya bɛɛ lajɛlen ye Alizeri fana kɔngɔmanen don k'u kɔnɔ wa Alizeri ale ambassadeur muso min fana tun b'an fɛ yan Keba u y'o fana gɛn han Faransi y'o fana gɛn k'o fumalika ne t'a dɔn ale bɔra Bamakɔ ka taa yen cogo min o bɛ jago kɛ ambassadeur ninnu musow olu ka jugu ambassadeur olu de ye ambassadeur ye olu maa si se t'olu ka jagoko la Vatican n'o ye papu ye papu dagayɔrɔ Keba kibaruya duman tɛ yen ko papu kabini février kalo tile 14 ni a dara bana dilan kan fogofogo dimi o bɛ a la ko nin waati laban in na a ka ninakili kɔni ko gɛlɛyara kosɛbɛ a yɛrɛ masonamɔgɔw ye nin fɔ nka maaw kɔni bɛ ka dugawu don kɛ min ye papu François ye ko Ala k'a sigi a yɛrɛ ma a kɔni mɛnna zen na kosɛbɛ bana in na ko nin zen ta o ka gɛlɛn kosɛbɛ kununko ntɛnɛn Amerikaw ka jamanakuntigi y'a yira sa k'a fɔ ko min ye douane saraw ye o bɛna na don sɛnɛminɛnw na ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka don États-Unis kɔnɔna na ko ni Ala sɔnna ma ko baara in bɛ daminɛ avril kalo tile 2 Donald Trump kɔni y'a yira sa k'a fɔ fana ko bɛna na dɔ fara douane musakaw kan ka bɔ jamanaw ka ɲɛsin jamanaw ma minnu ye Chine n'a ɲɔgɔnnaw ye jamana caman kɔni y'a yira sa k'u ma jɛn ni a ye Trump ni ale yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la nin waati na Keba a ko tuguni ko Pentagon mɔgɔw ma k'u ka nɛgɛ bereke belebele ni baara bele dɔ ɲini ka olu ka jamana lakana ko yaasa maa minnu bɛ yen n'u bɛna olu ban Amerikaw ka sigidenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'u ka base ye jamana fan o fan k'u k'a bɛɛ lajɛlen labɛn kɛ ko k'a bɛɛ lajɛlen lakana koyi ko sabula olu ka ko in bɛ senna cogo min na k'a tɛ fɛ cogoya si la jamana ka to ten k'a labila ten a yɛrɛ ka dan kan n'o o ye u ka vice président ye o fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ukraine ye a ka lakana ko olu bɛna ba don o la min ye Ukrainekaw ye ko yan'u ka girin maaw nɔfɛ maa minnu ma kɛlɛ kɛ nin y'a san 40 ye k'u k'u wakili don min ye Américains na Indekaw fɛ yen Inde ale bɛ wuli ka jɔ la bi ka ɲɛsin Île Maurice ma yaasa ka se u n'olu ka bɛnkan sɔrɔ lakana ko ta fanfɛla la kuma tɛ u bɛ se cogo min na ka nin dugu belebeleba in k'ale lakana baaraw k'olu sigi sen kan
min ye marokokaw ye olu ka jamana wolomasiri tabaw kɛba olu ye hélicoptère 6 sa n'o ye Apache ye Maroko nin b'a yira sa k'a fɔ o kɔni kun ye 22 o de ɲini nka nin waati na sa a bɛ fɔ min ma sa ko option 12 u sera ka o 6 kɔni sɔrɔ mun tilara baara la pewu u ka jamana ale ɲɛmaw u y'o kibaruya di ka kɛ ni u ka wulikajɔ ye i ye Irankaw ye olu ka nucléaire ko kuma in cayalen don kosɛbɛ u ka jamana ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ale na baara bila ko sabula ko minnu filɛ nin ye nin waati laban ninnu na a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ u ka jamana tɛ ka se ka sira kelen sɔrɔ Grande Bretagne ale ni Chine k'olu b'a lajɛ ko ka bɛnkan sɔrɔ yaasa min ye ko minnu bɛ sen na bi u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ye Anglais ye olu kɔni wulilen don k'u jɔ kosɛbɛ olu minnu yɛrɛ kun y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ Taiwan lakodɔn nka nin waati laban ninnu na Chinois y'a yir'u k'ala ka n'u ci n'u y'o kɛ u n'olu ka bɛn fɛn fɛn sigira sen kan a si tɛna se ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni wa u ka n'u jigi da olu kan sabula o ye min ye a bɛ n'a fɔ ka bɔ olu furu fɛ ka ko kɛ u la komi n'o man d'u ye k'u b'a ɲini Anglais fɛ ala ka n'u ci k'u sen o la ale Chinois kelenw u ko ko ni ala sɔnna ma min ye diɲɛ kɔnɔ guerre laban banni ye k'o défilé militaire kɔni k'u bɛna o labɛn kosɛbɛ Vladimir Poutine ale kan ka ye kɛnɛ kan Chine ko défilé belebeleba in ko a tɛna kɛ ka dogo maa la min ye guerre mondiale bannen san 80 o ɲɛnajɛ ko o de don n'o ye deuxième guerre mondiale ye o tɛmɛnen kɔfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko Vladimir Poutine ale na y'a kɛnɛ kan Chine jamana ɲɛmaw ka taa se min ye Donald Trump ma u maa ma falenbaw ko u bɛ k'olu wele ni kɔni bɛ ka kɛ tuma min na sa ko ko bɛ ka taa sira min fɛ kɛba falen tɛ ka don a la wa sini sɔgɔma an n'an da don nin na an ka kado kɛnɛ kan ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u bɛ se ka faamuyali kɛ ale la cogo min na min ye nin ko in ye sabula a ko misɛnmisɛn ye a ko bɛ ka caya kosɛbɛ Américains olu b'a fɛ ka taa ni diɲɛ sira min fɛ min ye nanzaralakaw ye olu ka wulikajɔ bɛ cogo min na bi o kɔni ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ Faransi ale ko min ye Irisi ka euro wari miliyari jamanaw kɔnɔ na Irisi kun ye min kɛ k'u bɛna na so wari ma han ko ni bɛnkan ma sɔrɔ fiyewu Faransi ni Allemagne ale ni Angleterre olu y'a yira k'a fɔ k'u kun bannen don nin ko in ma k'u n'o kɛ ko yaasa o n'a to Irisi a ka miiri siɲɛ 2 yanni a k'a fɔ k'a bɛ taa a tɛ kɛlɛban kɛ fiyewu min ye nanzaralakaw ye olu kɛlen don k'u bugu bi CFA wari miliyari 100 euro wari miliyari 200 Irisilakaw ka magobatigiw u ka yɔrɔba minnu tun bɛ yen kabini kɛlɛ daminɛna Ukraine ni nanzaralakaw kɛlen don ka ni musaka in kɔni dulon u ko n'a ti ɲɛ ko kɔ u na musaka in ta k'u maa mago ɲɛ n'a ye hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ diɲɛ sariyaw sɔsɔ ko a n'a to Irisilakaw u ni Américains bɛ wuli ka jɔ min na Irisi k'i miiri k'a dɔn k'a fɔ ko musaka in ale dara wuli ka bon kosɛbɛ a tɛna se ka to o ka to ninnu bolo nanzaralaka ninnu bolo cogoya si la Maroc ale ye licence kura di koyi licence min n'o bɛ a ka gazi k'o ɲinini ko fɔ o gazi ɲinini hukumu kɔnɔna na sa o kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ye u jɛra n'a ye k'a di Israelikaw ka so dɔ ma so min bɛna na baara in kɛ yaasa Maroc ale gazi min ye gazi ye o bɛ se ka bɔ cogo min na waleya in kɔni k'a kɛra Marokokaw yɛrɛ labɛnnen don ko ni ala sɔnna ma k'u na tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛn in na koyi nka min ye a ko kuma min bɛ k'a caya nin waati in na o ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ diɲɛ bankun kan a ka ni sɔrɔ ale bosocogo ye keba nin bɛ dan sigi wulada in na t'a la k'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye maa sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo ni ala sɔnna ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw la mun ni si tɛ kelen k'o da tulo kan ala ka dugu ɲuman jɛ ala ka fajiri k'an garisɛgɛ ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'a ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali